como tigita e sola mini ah dugu jera dugu sa wa sun tla ka ko dugu re plaka je ha monsieur le maire ko ne tenga crédit frère e bi ga faire ko ne to ko ne tenga crédit frère mba frère bi mba frère sini sube ko dugu beje itaka fima ko rumne Motu tigita ga dugu ye como tigita e sola mini Motu tigita ga dugu ye Dugu je bale dum tere ni na bener ni ne ko ma do re finya ni meri na do so e na pe crédit fere ou bien e na pe gardien ou bien donc ni mer nana iba fa ko nga crédit fere pour le côté de ara ben bela crédit bi kuna crédit be wu nga juru de tala e ni dine masa a tour crédit ja mais tasara a boy ça so ni ma crédit sara de me na mu fina crédit dine ma ou bien ni mer nana ni biga crédit fere ko ni ka temli ko ba be fanya ni te kle ba do la crédit fere de temli de aduta bota mer be na de ba be nya fa ay ko so ma no me nga crédit dima ite ta so ba so ma wa sara matel wa orange Dula. Allah mama dutara la Allah tira mama dutara la. Nse. Allah mama rusala na Allah kira mama rusala na. Eh ni tetwani ko le bufiala yi. Allah kama. Mer me war no masha afolo ko. Juya da glasa. Ni te dore gere ko no na dili ke be ka mo biga credit fere wala be binan kada mo te ko. Ay ko credit ke bela to ne tani. Ha? Ah! Ibrahim Bona. Ki panfuma. Ko ka doji ka chekula. Ni misi ka doji mani ka chekula ka be mine. Chatri bola balo. Mi baula. Ibi ba da manjana. Ah? Kulma ko sekete mi baula. Oh bi agelale kibe wardi gire kuma kuga e ga furgola fana kila he chebe dirigela Mako Mikera obefole manganda bla mbe ni mi make ganya o foto tenya gami tege tuni seni de boba no go mer borada atrani so mo afi okay amna ne sora ngati kana bon okay no patron te siga tema ne na ko mer bodi adra men merti mi mene ni merti mer bo do ne bo do masite masiga era fetuni en fait be parat bi ni mer mena ko man nya to na sigira fangala ko re kunna na ne tara oh mam ya to na sigira fangala ko re kunna fana kila idi siba te meriya amune ganante meriya la kanyao ko mam ya si fangala ni ya si fangala tna bo fangala na siboro ge ngatila wala si o dugu tigita ya ga duye o mo tigita e sola mini ngo dugu tigita ya ga duye ko mo tigita e sola mini ala enso amban so ngache mi fuiti merbea mere masian fo nyama ni nega frigoro tisi gafe tamer kono isgi oh meri kare sigaro de go merbi o te meri o perdi Sariate mo sidon wa mo site saria dombi neta de intai tene kuma baile Sariate mo sidon wa mo site saria neta de intai kuma goroma ke primeiro na ambesorami nalama passion ge meri na ambesorami soro ge na fila manifin
daga dugu yelmi ye ni yere te ji tara doni Tara ganana. Oh, monsieur le maire. Kanyaga kun. Kawaraba daji ko koyi. Na pura dawda la bi. Amanya ko nyoy. interge ni tala bi kan toro de Ijodo ngate. Ijodo. teme kis gamfe teme kata simi is gamfe ya mer ya nega fregoro ni nega de is gamfe voilà Mais il y a un frère frère. a is ni biro dala ok ski abena ate fo ko Ma fe foni jende. fana kawlo na ina ko meri yim bo adula mo wi ana ati te ngi meri sigi nyasi a futera yere di ma foi ko ja tay ko mani ko mo ko jambi o taw taw ye wa Ah, bango. Mais monsieur le maire bango. ouais on fait garo sabla atoni tandine bulu kasa de mer na ko ngo le ko mer O que foro? Dugu fana. Dugukolo sana dɔ de bɛ ka wuli. Dugukolo dɔ b'i bolo. dugukolo dugukolo mene bulu a yɔrɔ ka jan dɛ A bɛ fan jumɛn fɛ? a bɛ fɔ yɔrɔ jan bulu Yɔrɔ jan ba. A papier bɛ dafa ne b'i bolo. bila ka ne ka dugukolo fɛ ka sɔrɔ n dafa ne bulu la ne ka dugu ni mɛri M'i dɔn n'o ye. ne ko fana Mun wele sisan ka renseignement d'u ma n'a kɛra cogoya min na a b'a fɔ ɲɛf'i ɲɛna. ouais Ninnu sigilen bɛ ko mɛri yan. awɔ U bɛ dɔ kɛ tan cogo la dɛ. Ne bɛ don kɔnɔna la fɔlɔ. e bɛ don kɔnɔ la bon Imagine. Gardien. K'ale ka jugu ni maire ye. Hey. Lawa club. Gardien dugukolo feerela. An ka sigi. a bɛ ɲɛ est ce que On dit merci wa walma mer de ya yes. Ɲininkali gɛlɛn dɛ. a y'a sigi nka a y'a sigi dɛ nka mɛri sago b'a yɛrɛ la n'aw ye hali ma sigi a ma fɔ tɛ An fo dɛ. hali mo tuguni n'a fɔ tɛ maa min ye o de don dɛ Gardien fa. An fotira ye. A ka se ka jɔ an kungo kɔrɔ de. ka jɔ aw kungo kɔrɔ k'a yɛrɛ kungo to yan Na ne ko nte dɔwɛrɛ dɔn. Ne ta de n ta ye. awɔ n y'a mɛn i ta ye mɛri yɛrɛ ta y'a ta ye ne dugu fana ta y'a ta ye n ta ye e cɛ min yɛrɛ filɛ kuma la i ta ye n'o a yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la hali mɛri ye san kɛ ka sɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn yan Sanwa. Maire Galaka ne fɛ yen. A surafana ne fɛ yen. Ne ni maire tun bɛ fara ɲɔgɔn na. À partir de 2h 3h. A ka da. o y'a sɔrɔ a ma kɛ mɛri yan O y'a sɔrɔ a ma kɛ. e m'o fɔ wa Nka o kɛlen o ye o ye fanga sɔrɔ. K'o yeli bɛ kɛ ne bolo batigɛ ye. O tɛ kɛ yan. Jamana in kɔnɔ o tɛ kɛ. o ye jo ye kamalen bamanan ko tinba binba bɔ an bana ye tinba binba bɔ an bana ye a ta ma ko i sa wa An ta juguyara n'o ye. Dugu fana. I hakili to yɔrɔ la komi mɛri bɔra ɲɛji la. Mɔgɔw bila taga fɔ a fɔ n yɛrɛ bɛ taa fɔ. tiɲɛ de koyi Awɔ. I taga fɔ ka dɛ. I hakili to yɔrɔ la dɛ. Foyi kana sɔrɔ hali i yɛrɛ ka ni sen pan ka don kɔnɔna la i k'a da nin yɔrɔ la yanni a. awɔ Muso. kana ɲinɛ n ka fɛn ko kɔ dɛ ko mɛri taara i ji la a fɔ i ji taara mɛri la est ce que mɛri ka ji de min ka mɔgɔ tunu ka taa ko k'e dama mɛri tiɲɛ bɛ a y'a kuma mɛn dɛ An y'a mɛn. A kun taara Iji de la. a tɛ dɔ minɛ a b'o min a ka dusu suma dɔ ye Ni mer nana. I b'a fɔ ye ko ne ko ne ta de n ta ye. an tɛ ci den ye gardien de n'a nana i bɛ n'a sɔrɔ yan N tɛ kɛ. i
mɛri kun taara ji la a taara ji la a nana sisan mɔgɔ bɛ ka taa foli bila la awɔ f'a fɛ yen da ka sɔrɔ la n m'a yɔrɔ dɔn n'ala sɔnna ma a kun taara ji la monsieur le maire dugu fana Naam. i tɛra ka ko f'i ɲɛna Afɔ. n kɛra mɛri fo ka na e ni ala ci kɛra dɔn mɔ mɛri ta tɛ k'a yɛrɛ mɔgɔ fɛ ka wari nafolo fara ɲɔgɔn kan ka taa i ji o tɛ yɛlɛ la ala la ye Walayi. i ji ye dɛ ni mɛri ko i mana kɛ fɛn fɛn ye a tɛ dogo mɔgɔ si la Yarɔ. ne bɛna fɔlɔ i hakili bɔra n ka wari ko wa ala yakili sigi sa ma ɲin'a kɔ n bɛ tila k'a d'i ma e yɛrɛ ka wari ko kuma ka ca koyi o dabila sa tɔnɔ tɛ crédit la sa ko crédit wa fana tɔnɔ ye min ye 100 de fana ma ɲi sa cɛ i kelen bɛ ne dugu fana bolo tɔnɔ de non c'est pas possible mairie monsieur le maire babli ba kɔnɔ bɛ mangalan ta dugu ma monsieur le maire y'o de ye dɛ u b'o fɔ aw ye dɛ monsieur le maire y'o de ye dugu fana yɔrɔ nin bɔtɔ la nin ɲɛgɛn na yɔrɔ baara foyi t'i la yan nɔ n'i taara ɲɛgɛn na ka taa ɲɛgɛn fan bɛɛ tiɲɛ i y'a lajigin kɔni cɛ ala cɛ k'o to sa ni lajigin ko ye i jɔ i bɛ deuxième ya jɔ ne yɛrɛ ma se ka t'e yɛrɛ ma bilen yɛrɛ i k'e mɔgɔ bila ɲɛgɛn kɔnɔ don ka taa mɔgɔ ka ɲɛgɛn fan bɛɛ lajɛ n sɔgɔma a b'a sɔrɔ n ka cɛ i timinan ka di i tɛ monsieur le maire ye ka ye o ye bɛɛ yan i bɛ se deuxième ma n ka ɲi i ka te la merci monsieur le maire a tɛ mɛn ka sɔrɔ a ma na o an cɛ dugu kɔnɔ naam mɛri mana maire ma na i sigi a bɛ na latɛmɛ i sigi non n tɛ se ka sigi dugu fana naam ne bɛ bari de fɛ bari ne b'o de fɛ ne de ye n ka sitɔmisɛnninw k'u kɔlɔsɔni k'u fara ɲɔgɔn kan ka mɛri dɛmɛ a ka campagne la n'a fɔra ko mɛri bɛ tila ka cɛ n ka cɛ kana kɛ maire mun t'i la a ye lajɛ n ka cɛ dugu fana n ka cɛ ne ye min kɛ mɛri ye ni campagne la ala de b'a dɔn n ka cɛ i ma kun i ma kun monsieur le maire e ma se ka kɛ sira dɔ wɛrɛ la nin kɔ ma musɛ ma mun cɛ n ka cɛ i ma kun ne sigi i ma kun cɛ nin bɛɛ bɛ bɔ non nin kelen ni monsieur le maire man bɛɛ mon esprit est donc ne miiri jɛra mɔgɔ ka sigira k'i ku jɛnɛ b'o ɲininka ko mun y'o ɲɛ fili n dɔgɔ kana kasi non tɛ kasi ni kasira cɛya tɛ kasi ye quoi vraiment cɛya tɛ kasi ye il faut pas couler ton lot de jus ɲamɛ ɲɛ jira i ma kun ni fɛn bɛ mɔgɔ min kun k'i tɛ goya i la o cɛ fɛn min y'i ta ye o minɛ i la tile kelen bɛɛ ɲɛna i ma kun nka ne t'ale ta ye ni mɔgɔ y'a di i b'a di ne ba i sigi yan ni mɔgɔ y'a jɔ hali sini i b'a ci o kuma samara o kuma sariya yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ a bɛ yan a tɛ kɛ mɔgɔ min ye fila sɔrɔ o b'i jama k'i tɛ kɛ kokɛbalikɛ ye mɛri mana fɔ la ma se yan ne ye nin diya ne ye a bɛna ka ɲi madame
e bɛ ka kuma cogo min na n'i y'a jaabi a bɛ lakari. Mana ni mɛri tɛ i b'a ɲɛfɔli. Ne ko mɛri de ne ko e ya. Jamana min sariya ye wari de ye o bɛ ɲɛnabɔ. tɛ ɲɛnabɔ pewu. nka ne t'a de t'a ye. I t'i bolo ɲɛsin mɔgɔ ma min ta k'a kɛ. non a ye ɲɔgɔn faamuya. e ne ni an bɛɛ bɛ yan ko kelen de nɔfɛ n'o ye monsieur le maire ye. an yɛrɛ dama an nana fɔ k'an bɛ kɛlɛ ka funu ta ɲɔgɔn kama sinon maire bɛ s'an na dɛ. an k'an ko ni hakili ta. a bɛɛ ta ci nka ɲɔgɔn bɛ ɲinina o tɛ baden ye. fewu o tɛ se k'o ye. mɛri t'aw ye tuguni mɛri bɛ yɔrɔ min mɛri bɛ sanfɛla de ye. n b'o fɔ ye dɛ. ne dugu fana ne bɛ gardien la mairie kɔnɔ yan mɛri nana ne sɔrɔ yan. kana se ka na dɛ ne bɛ yan nin y'a san 25 ye. awɔ. nka ko tɛ mairie kɔnɔ ne tɛ mun dɔn. ne ko k'i y'a fɔ ye n'i ko k'i t'a fɔ nin a b'i bolo. ne fa e ye mɛri dugu de ye. n b'o f'i ye dɛ ne dugu fana mairie mun taara o ye ne sɔrɔ yan mun dar'o kan o ye ne sɔrɔ yan mun fana dar'o kan o ye ne sɔrɔ yan. wa hali nata bɛ sɔn k'i sɔrɔ yan. a bɛ ne sɔrɔ yan. tiɲɛ yɛrɛ la i tɔgɔ dakun bɛ ko dugu fana. i bɛ mairie ko in bɛɛ ɲɛdɔn. n'i ye mairie in kɛ kuranɛ ye ne bɛ magana seli. nka ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. ne t'a ye n t'a ye. ta ye i ta ye. a bɛ ɲɛnabɔ. ta ye joli ma fɔ ko mɔgɔ bɛrɛ lɔn mɔgɔ tɛ mɔgɔ bɛrɛ lɔn ni ma so ka so mɔgɔ bɛrɛ lɔn ɲɛ mɔgɔ ye mɔgɔ bɛrɛ lɔn ni ma so ka so joli ma foyi fɔ nin tɛ tiɲɛ i tɛ mɔgɔ bɛrɛ lɔn f'i ka s'a fɛ yen i b'a da dɔnkili la dɛ. n'a kun fɔra bɛ ka a kana vote ye a b'a tɔɔrɔ. kana ne dugu fana lajɛ ta ne bɛ mairie kɔnɔ ne tɛ vote mɔgɔ ye dɛ. sini ye bɛɛ de dɔn n'u bɛɛ dɔn k'u dɔn kana la kari n'o de fɔ ye mun y'i ka kuranɛ min magana seli. a y'a faamu dugu fana. mana taa teri ti sɔrɔ ma dɔrɔn ani 2000 dɔrɔn a bɛ vote ye. ne yɛrɛ ta tɛ se ka ɲɛfɔ. karata kalafin na ta ne bɛna présidente dɛ. mun. kana se k'a la. a jɔn ye dangaden jamana in kɔnɔ. walayi maa si tɛ dangaden. c'est à voir parce que peut-être n bɛ se ka gagner ou bien n tɛ se ka gagner. ne tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn ne y'a sɔrɔ aw de kɔni ye mɛri in sigi aw bolo ye si min don kalan kɔnɔ aw bolo tɛ se ka nin kelen bɔ dɛ. ne ka so tɛ ne ka so tɛ ci. madame Jandouma. o f'i yɛrɛ. ne ba i ye kuma min fɔ sisan ne ko ko nkalon kuma b'i da an bolo ye si min don wa an b'a bɔ a bɛ bɔ. kabako i b'a dɔn yan kɔni yan k'i bɛna fɔ sinima ye. dugu fana e ma ninnu pɛrɛn-pɛrɛn kan mɛn ko bolo min ye si don mɔ la o bolo kelen b'a bɔ ne kɔni ma dɔ wɛrɛ fɔ n'o y'a sɔrɔ k'u bolo de ye nin si don mɔ la k'u bolo tɛna se ka nin bɔ dɛ. ni si bɛ mɔ a la. u bɛ nin to yen nɔ bolo wɛrɛ de bɛ nin bɔ ne tɛ olu ta ye awɔ olu ta ye dɛ. mais i yɛrɛ t'i sigi dɔɔni sa kɛ kɛ ten mairie t'i ye wa e mana na bɛ bɔ. dɛgɛ. mairie mana na kɔni don o don ne na a ɲɛ mana kɛ 4 ye min bɛ ne fɛ ne b'o dɔn nka n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ta o de ye n ta ye a tile hɛrɛ b'an bolo. n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ta o de ye ne ta ye kan foyi t'ale ta ne ta o de ye ne ta ye a b'i bolo ye kafa a b'i bolo ye ne ta de ye ta ye maa na k'e la wa bɔn kuma b'an ti la buguni bɛ ka filɛ n'a bomosi ye nka an ka tɛ ɲi. Mana kila, tadi. o tɛ se ka kɛ o fo ne fana ye tɔgɔ ka fɔ dugu in kɔnɔ de ka bɔ fu ka don fu o tɛ se ka kɛ y'a mɛn tiɲɛ tɔgɔtigiw de ko don o tɛ se ka kɛ. n ka cɛ joli bɛ yen i ka bari cira fɛn fɛn tɔgɔ b'a fɔ a ye bari ci ni tɔgɔ fɛn bɛ ɲɔgɔn sira la wa e ko k'i ka bari kun bɛ fɛ k'a ci de
ani mo sabe chike abeta tu asima sa I koni we marana Bufana ina kufina okani cheyoyi nini kulebe doya nan kulema doya tere bita ko fa to ko fa tanto ko tigi jode la boye adomo fana kala ne fa ni to ko bi kuno ku kunare ame munudo meru ministre président oni mobili batu ni ra me wo jamana jono oluge jamana tu da oluge no abona na jo ale ga join fa tanto ko tigi jo ne ga tana chila polo nyore fai ngo gom kuma bandida buguni mi ka plena bushi nyemo ma edo oh du kana nyafam ne ma ga buguni esa nyeza na defi mangi buguni nyeza na defi ngo gom kuma bandida buguni mi ka plena bushi adi bule ne le buguni bon monsieur le maire abado ko ne te buguni fone fone to ga fodi ay to ko fo to fo ko fladi iga ko bake wala me ga ko jugu bake wane ko bake ya me monsieur le maire bi ne le du ka te ma ka kampauna ka nga bari fré ka wai bola bi obena anye kana kene o te se ka ke e jo folo do ba ngure appelle ça awo allo awo jara prondala ka jo la chima wa flala nga te tukunya ma blasa voilà merci abenya ana kurasita nte fora kolo be no Kata bela vivre de décourager hein non on be kuma kelen fawi ay tin na jam ge monsieur le maire no na ke war no chamba so ngara no yene ka para yoro monsieur le maire a tout tranquillité tembo ne du fa mo fa de peut-être y avait même et du fana même fie ya ika parawore wati fana town na play kwani monsieur le kan ngone ngache kana ta fona ale to yani ere be kule kula to era to go dime ate se kana to joy ga monsieur le na iba fo akme kle mimbara akme shi mimbara nyane kan bai ka ke abe fie ni ya me bo shi wai ikanisa ni ya me bo shi ni biye nyana folo an wante da wara do ne ta di intai an wante da wara do ne ta di intai non le bam da départ volontaire la ko mini so jaga bona tungu be ma do yi wire ne gi escape ngate o siste ga me be la ne fo mer bodon ne bodon kane jigiti fo ala ko fana jigiti ala ko jigiti ni gardien de ka free ma free ka free jatik de temenda ne ko la bale ngama ni matoko wanu ko ke kana orasa anga maram ala be sanfe akulo bena akulo bi ba anyewe ngani ala me mun fie ala ga on jigitike ala bu jigitike ngonye garni ne garni ne danga mane danga ikla ro sawani
ne ta ce i mun danga bo men tani ta ce abe sigi ma de na ma sigi ma be sigi do mo de la ba so ne fa ni sira ne kuma o kuma i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ ka min fɔ i t'i tiɲɛ de la n'i ye kuma cayalen nkalon b'a kɔ ne ci n bɛ na kun dɔ yan fɛn bɛɛ fɔ kɔnɔmatigɛ di ne ko mori kɛ ni jɔkala mori ne bisankura n'i y'a mairie kuma cayalen dɛ mana nin ka sesi de wa kana sigi mairie in da la ku se ka bɔ la an bɛna kɛlɛ de la dɛ voilà non dugu fana bɛ tɛgɛ ni ma nin ne fa ne bɛ fɛ k'i dege ne kungo la mais condition kelen pe de b'a la fo n ka se k'i kɔrɔ n'i jamu dɔn n'o kɛra ni maire nana n b'a fɔ a ye mɔgɔ min fɔ la kɔ n y'a faamu ni monsieur le maire donna i b'a fɔ a ye ko ne de fura kɔ sɛgɛsɛgɛ pantan piɛnw fantan tɔgɔtigi zigile sɛgɛ pantan pion fantan tɔgɔtigi a fɔ a ye a ɲininka e ma wolo yan dɛ ne wolola yan ka wolo mali la ka mɔ mali la ko fana an bɛ tɔgɔ in bɛɛ mɛn mairie kɔnɔna la yan nɔ sɛgɛlɛ pantan pion fantan tɔgɔtigi ne de don ni maire nana n b'a fɔ a ɲɛna aw sigilen bɛ min na hɔrɔma kama yan cɛ kɔngɔ bɛ na bi dɛ ne de don e y'o e bɛ dumuni na tɛ dɔ ɲini i yɛrɛ ye n tɛ taa n tɛ mɔgɔ ci ne ko dugu fana e fana baara wɛrɛ foyi t'e la dugu mana jɛ k'i sigi nin yɔrɔnin na yan su bɛ ko k'i to nin yɔrɔnin na tuma dɔw o dugu wɛrɛ bɛ jɛ k'i to nin yɔrɔnin na yan n ko ne bɛ si yan de tɛ ka so yan ne ka samuru filɛ ne yɛrɛ muso tɛ n bolo den tɛ n bolo wa jigi a tɛ n bolo ni aji muso t'i bolo den t'i bolo ah oui mɔgɔ tɛ sigi yen a y'a pilasi d'a ma yan a y'a fara ɲɔgɔn kan a ka sigi an bɛɛ nakun ye kelen i sigi yan fanga ɲinina cayara o cɛ bɛɛ ko k'ale de b'a ɲɛ dɔn politiki mɔgɔ ninnu mana wuli kuma o kuma n bɛ jamana kɛ tan dɛ n bɛ quartier kɛ tan dɛ n bɛ nin kɛ tan dɛ dun ka fa bɛ sabati dɛ aw bɛ ka dun ka fa sabati aw ka du kɔnɔna o bɛ se ka sabati kɛnɛma mɔgɔw kan cɛ tigɛ ka tabiya cɛ ma mana kan fɔ ne dɛ non ma mana tɛ kɛ yɛrɛ jamu kuma e jamu kuma ne da ɲugu kabaru mɛ terikɛ maɲumako farandala la maɲumako mɔgɔ ma ko fana a farandala la mɛ n bɛ kuma kelen f'i ye an ne ye mɛri b'a don f'i ye dɛ ni ma la don f'i ye n'i bɔra mɛrɛ la b'a k'i danga den de ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn minnu ye ne ka kalanko daji ko n k'u daji ne ye kitabanika de i t'o bɔ a la wa na ne ka ma fɔ kamalen ka na ne daji dugu fana n bɛ n sigi kɛlɛ la dajili ko min b'ale kalan n'a ma jɔ a jɔyɔrɔ la ne ma nin ko in ɲɛnabɔ madame e k'i tɔgɔ fɔ ne sa ni mɛri nana n b'a fɔ n'i fɔra ko sa wa tɔgɔ t'a si la a dɔw yɛrɛ bɛ na n'u b'u tɔgɔ fɔ o ye tasuma kan de ye o fasogo la sɛgɛsɛgɛ tigɛ pantanbiya wayi mɛ n bɛ kuma kelen f'i ye diɲɛ ye waati saba de nati waati ani wawa a banna ne y'o f'i ye bi dɛ diɲɛ ye waati saba de nati waati ani wawa a banna an tɛna kɛ wawaji in na sa wa an tɛna k'o la an ta tɛna kɛ wawaji ye awɔ n tɛ ka misi minɛ a musomɔgɔw ye yan walayi parce que n'i yɛrɛ y'a jateminɛ k'a lajɛ non tiɲɛ tɛ diɲɛ la diɲɛ ko a diɲɛ ka dɔgɔ ala min bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na n'aw sigira aw b'a dufada maa o maa bɛ se ka jamana in mara bi ani e t'a mɔgɔ la dɛ
Ano so mo? Mbali Papa so mo le atene. Amba. No ko mer na de bale. ay mer mana chorwa Amana. Asa fanya na wo. Ko dugu tige fo nya ko. Afamu ya ya. duti duti era do bokare duti ay ko ni duti ma ay ko ala wuli de kamale na wuli yo duti Akaya suno wasade. Saka marabu. duti Ha? okali Okaji koju. Amana. Ataya. amana fo Nyata kakla kono. Nani mako. Esa kwanya na wo. Ko dugo ni tige ko nyako. Nyoko na. Ko me agwanye amana ene na kila. Ne ko te do yara do. Na wa jija ni ko ina. Merite ye am fana te yam fi. mi sungo ani mer na tati mi sungo la Magina la mer no fe. O be sungo la. Ata se be ma. me kuma bele fi ya fo ani abanto ya me jamana don Semana kono du. ni ya kuma fa be digi silamɛ la ma kuma jugu fɔ hali ni ala ke yan président ye u b'a tiɲɛ ya jamana tigi u b'a tiɲɛ a fɔ mun na an bɛɛ bɛ kɛrɛfɛ kuma fɔ nka n'an sigira an t'a kɛ wala kɛ o ye tiɲɛ kelen ni dugu kasira a bɛ bɔ jɔn sɔn kun dugudenw fila an ka sabali sa an bɛɛ bɛ pɛrɛn e yɛrɛ filɛ nin ne sigira walayi tɛ mɔgɔ si ye n'a ka so tɛ o de b'an kunna n'i sigira dɛ jamana wari n'i ma dun i dangaden mɛriw fana bɛ balo de la o mɛriw bɛ wari bɔ ka kampayi kɛ a b'a dɔn e b'o dɔn e bɛ se k'i kalima de ka misiri wari la misiri mɛri ka wari dɔn Ne ka dɛrɛmɛ tɛ misiri mɛri kun. Ne de ka dɛrɛmɛ b'a kɔnɔ a ka dɛrɛmɛ tɛ ne kɔnɔ. Mon ti do wɛrɛ dɔn. t'a fɔ i ye yɛrɛ yan fɛ kana na ne tɔɔrɔ a kana na ne tɔɔrɔ ni mɛri nana a b'a fɔ a ye bɔ ɲɛkɔrɔ Ne ta de ta ye. k'i ka bɔ ɲɛkɔrɔ Tɛ dɔ wɛrɛ fɔ o kɔ. cɛ ka tɔɔrɔ tɛ ko ti ta e si fama ni cɛ min Tɛmɛ na min ka dumuni fa ye. ta ye jɔn ta ye Dugu fana e ko an ma kɛ sigiɲɔgɔn ye sa wa. Tɛmɛ na min ka dumuni fa ye. ta ye jɔn ta ye Dugu fana e ko an ma kɛ sigiɲɔgɔn ye sa wa. An na ma k'i sigiɲɔgɔn ye. An kiri i balima ye. walayi I kan ka fɛn fɔ fɔ dugu in ko la i y'a bɛɛ fɔ an ye. I y'an nɛgɛ k'an dɛbɛ ka kumakan dumanw fɔ an ye ka dugu kow yira an na. n y'a fɔ a ye o dugu fana n b'i fo. an ma kɛ miiri tuma ye sa wa Walayi hali n'aw tɛ tɔgɔni aw kɛra gɔni kɔnɔw ye nka a bɛ kɛ cogo di jɔnni bɛ n'i da kan. cɛ ka dumuni tiɲɛ maliba duba jaabi dɛ mali ye miiriya la maliba non kasi mali a ye dumuni daga ɲa a y'a da ka ɲa. Dugu in bɛ lafiya ala tɛ mɛn. Nka nin y'an fatanw de kungo ye. Karamɔgɔ tiɲɛni la ɲaga. tɛmɛ ka taa ɲɛfɔ a fɛ sa tɛmɛ
ngo ndarge eto ko zigile pantam pion fantam to tigi zigile kana zigile pantam pion fantam to tigi wakan ne ba gan dirge ndarge ya fantam mo de to dita kala mo tieni na nyana mini ni an fantam wo ku mere do tere fo sanfɛ nin ko in de fo bɛ fo ye u bɛ ka ɲɔgɔn sira tɔgɔma ye han mɛ ne tɛ dɔ yɛrɛ dɔn ne ta ne ye bamananmaninka ye kamalen e bɛ sunɔgɔba min na nin ye e ko ni bɛri nana a tɛna tɛmɛ k'e to sunɔgɔ la ale b'a k'a ye maninka ye kaburu dɔ tɛ maninkaw fɛ yan a bɛ dɔgɔyara ka sini kan bɔ na sa ne ye ka bagabaga kun bɛ mɛri faga sama sɔrɔ mɛri banna mɛri yɛrɛ bɛ se ka kolon fili yen bi fa na k'e la o walahi e mun kolo ji na si fa na k'e la o ye tiɲɛ dɛ o ye tiɲɛ tayirikɛ kuma tɔgɔ dɔn dɛ gɛrɛ tayiri a tɛna kɛ tayiri fini bɛ la ne kɔni tɛ o ne tayiri bɔlen tɛ n ta ye na ne kɔni yɛrɛ nin ta ye mun ye yan dɛ a ye ta ye nin ya ale bɛna kan n ta ye a ta kan n ta ye aw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ne ta de n ta ye dɛ a ye ɲɔgɔn ɲininka tɛ mɔgɔ si ta ye ne ta de n ta ye awɔ a ɲɔgɔn nka n ɲininka kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ba ne sera denw ka kalanko a bɛ ɲɛna ne ka du ne ba sera ka du ye ne halala ye dɛ i tɔgɔ de Basira ɔ n y'a tɔgɔ dɔn bi Basira ne ba sera ka du ye ne halala Basira cɛ ka dɔrɔmɛ kelen t'a la muso ka dɔrɔmɛ kelen t'a la wa mɔgɔ si fa kelen ta ti fanga ye ne ta y'i ta ye ne fana ta y'i ta ye o balida ne ta de n ta ye ne ni maa si jɛ tɛ an sira golo ni sira jɛlen n kɔni bɛ min fɔ sɛlɛri bolo n bɛ min fɔ dɔ bɛ du dɔn wa dɔ fana bɛ du da o t'a dɔn monsieur le maire sigilen bɛ mun ye u bɛɛ yɛlɛ u tɛ jɛlɛmute sanfɛla la o t'a ye monsieur le maire wa dalen to jɔlen Dado amani wa mama amani ye masima kala moge kinako ye don dutigi nyebola kapotigi nyebola wala jamanatigi nyebola masima kala moge kunako ye don foko nyefo ye sho ni kala moye dutigi jamanatigi kapotigi mogo shire tiga kunako ye ama ko mi katan jami ne denw kɔni ka kalanko a bɛ ɲɛnabɔ ni tete mogo ni te kalami o ye tiɲɛ ye dɛ an fantanw b'a kɛ cogo di an fantan b'a la minɛ i tɔ n ka tiɲɛ f'i ye i tɛ di don dɔ farankɔrɔ bu la a b'o f'i ye dɛ i ka taa don bulonkolon kalan na a na se ka selisirɔn don a bɛ kɛ silamɛ ye wa e bɛ dɔ sɔrɔ a tɔnɔ la o f'i ye dɛ n'o tɛ n'i y'a to kalama ko faransɛzi wa bɛ faransi kalan ye ne taara n ta bɛɛ don mɛdɛrɛsa la dugu fana n bɛna mun f'i ɲɛna n ka kɛnɛmadenw kɔni n ka kɛnɛmadenw dugu fana ne b'o dɔn ma se k'o fɔ n ɲɛna i ye den don ekɔli la i y'a don farankɔrɔbu la i y'a don bulonkolonkalan na a bɛɛ de y'a kelen ye n'i den ekɔli kɛ a bɛ se ka madarasa kalan ni fɛnw fana k'a fɛ ka siri suran ni fɛnw don ne tɛ jamana avansi ko la kalan na jamana bɛ avansi parce que n'an jɛla k'an ci an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ avansi bama ɲinkuru minnu bɛ yen n'an y'olu gosi ka bɔ yen an bɛ taga ɲɛ mais e juta de o tara mɛtiri ninnu gouvernement ka kɛlɛ ye jɔn yɛrɛ jo b'a la dugu fana e filɛ e bɛ gardien ya la e bɛ ka kɛ mun kama n sara wari bɛ i sara wari n'a fɔra mɛtiriw ka taga su ni tile kɛ kalan na k'u yɛrɛ faga su fɛ u bɛ leçon préparé u bɛ tugu k'u ka effort bɛɛ fourni ka b'u di élèves ma k'olu sara tɛ ka d'u ma a normal la o bɛ kɛ cogo di n'i y'a ye président jɔnw kana mɛtiriw tɛ yan hali aw bɛɛ filɛ mairie min nɔfɛ jɔnw kana ministre jɔnw kana e ko mun nka n bɛ kuma kelen f'i ye bamananw ko sogo sɔrɔ don tɛ lɔgɔ ban min dɛ n bɛ kuma dɔ fɔ o ni jamana ɲɛmaa ye sigi ka kuma u sigi ka kuma ɔkɔli sera a cɛmancɛ la k'a b'a kɛ a man ɲi sa
e dugu fana me min fiye bi kulu saba be n'olu ɲana jamana bɛ ɲa n'olu tiɲɛna jamana bɛ tiɲɛ kulu fɔlɔ o ye ekɔli karamɔgɔw ye kulu filanan o ye jamana lakɔlɔsibaaw ye n'o y'an ka suturasiw ye a tun bɛ yen kulu sabanan o ye dɔgɔtɔrɔw ye n'olu ɲana jamana bɛ ɲa n'olu tiɲɛna jamana bɛ tiɲɛ u mago bɛ hakɛ min na a ka d'u ma karamɔgɔw mago bɛ hakɛ min na a ka d'u ma an denw ka se ka kalan anw de ye fantanw ye ɲɛkun bɛ k'anw de kan anw de sɛgɛnnen don faama ninnu wa u denw tɛ yan koyi u denw bɛ kɔ kan u bɛ kalan n'a ye anw denw de bɛ to tibi tabala yan mɛtiri ka sara tɛna se ka d'u ma an k'a lajɛ sa. kita maninka e k'i da bɔ kuma in na nin bɛɛ fɔ ni tiɲɛ tɛ o ni jamana kɛra ɲagamidugu ye jagoya a bɛ ɲagami de tubabu ko nin yɔrɔ de la nka an kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ta o de ye n ta ye. Sulasi fɛn bɛɛ b'a la cɛ ne ka yan yɔrɔ kɔni i ye ka juguni sirima ba bɛɛ ba ye. I tɔgɔ fɔ. I bɛ se ka ne tɔgɔ fɔ de i tɛ ne lajɛ ka ɲɛ. ne bɛ sin na nin ka ko bɛ k'a cɛ mɔgɔ kelen bɛ se ka ani mɛri ɲɛ jira ɲɔgɔn na o ye ne de wa n'a y'a ta fɔ a b'a si ka bɛɛ di ɲɔgɔn ye. i y'a faamu e de ye mɛri ya. n ka cɛ i t'o n ka cɛ bi a bɛɛ ni ala n'a ka cɛ i ɲɛli ka ko la n'i ma nin to yen a bɛ kuma kelen fɛ ne tɛ ka nin secrétaire nin mɛri ni ka mɔgɔw de wa an yɛrɛ sɔn mun na n'u tɛ kanu na dɛ n ma nin to yen. i sɔn n'u la i sɔn n'u la tɛ jamana caman o de bɛ ka jamana tiɲɛ. ayiwa saba a kɛ a bɛn. nka ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ta de ye n ta ye. secrétaire cɛman yɛrɛ ka di mɔgɔ ye bilen wa n'i tɛ muso ye i bɛ taa secrétaire la. ko n tɛ dɔwɛrɛ dɔn mali y'an bɛɛ de cɛ ye. ne bɛ fɛ ka taa foli la. Mau dilihat ibu, ibu. Kan ka kɛ ni bana o tɛ mɔgɔ ye. Kana bɔ. A boleh benar tu saya ta. Satu joy wa ni kalau joy sih pam dong. Ada. Aw ka mɛn an kɔni an kɛra dugu fana sigiɲɔgɔn ye sa. Ni bɛ la dɛ, ni ma nin kɛ, ni bɛ la. Wa tun tɛ mɛri ye, ma sɔrɔ ka kɛ mɛri a bɛ ka tɔɔrɔ. I jo don. I jo don i sɛgɛnnen don kungo min bɛ e da la yan a tɛ hali mɛri yɛrɛ da la. Mɛri mɛri fɛnɛ bɛ ka ne fɔ ko la a tɛ ye a ka ci ka teliya wuli wa ye cican wuli tamurutaji. nka dugu fana ni bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. Bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. tɔ mana janya togo o togo don dɔ a bɛ se. A bɛ se. min tɛ dafa fila A bɛ se. o de kɛra ne ni monsieur le maire ta ye. n kasira yan don min na i ko kana kasi n ye n da di i ye ladilikan caman di yan mais dugu fana min fɔ Voilà, nada. min fɔ Voilà, bon. On va que tu pas bien. Voilà. ala k'an to ɲɔgɔn na. Tant togotigi. mais dugu fana an tɛ ɲinɛ dɛ. Awo kan bɛn. tant que monsieur le maire ma ye anw tɛ sigi. Ne bɛ fɛ kan togotigi kelen don o ye bolafɔla ye. N'i ka ɲɛgɛn fɔla dɔrɔn k'a wele ka taa labɔ. Fantan togotigi fan na k'e la o. Mɛri tɛ ye aw t'a yɛrɛ sɔrɔ. Anda crédit bɛ fɛ ka orange yɛrɛ ta caman t'o la. A ma n ci. Timinandiya nana. A ma se yan fɔlɔ hali bi ne ba. Bi ta n n'an sɔrɔ yan. Awɔ a bɛ ne sɔrɔ yan. Ni ye muso de bi. A bɛ n jɔra. N sɔgɔma. N jɔra. Ne ta de n ta ye. dugu fana. maire mana fɔlɔ. A ma na. A bɛ komi yɛrɛ. a bɛ n'an sɔrɔ yan bi. A bɛ komi yɛrɛ y'an dɔn sa ye. A y'a dɔn kɛ. ko dugu fana kɛ kɔrɔ. Tɛmɛ. Taa sa. a bɛ bɛɛ fana kan. Fana ko fana tɛ fo ta sa. non maire bɛ na bi.
ne sugo min kɛ so a bɛ na ya bala ko cɛ kuma ni kita maninga ani ga ko fula fula wala misile ma ba wala kum salam tarke ko ga mata pia way fatan to tigi way ber mana fula mana no ne te merga ni mo te fula abe bolo aw ta wala telephone nam abe teme de wa ate me mbay sika wala tete me laji ikelen tere ambere ama numero tala numero amana ke mi bi ko ni amena asura bana bari ba abena bi kala la abena no ko mate nana de to game na ay Agora pode virar. monsieur le maire nse ni bari di ko ouais ça va Ah, c'est. monsieur le maire puis ko ne bla ne be ke nya wa dela ro wa tina ko wa wakati na ko ben ne nyogo te no te ni ko jara wa tina an ga ma ko te ni ka to kini mo ka su ni ya yi na san ko ma ta so ni se ga ni we da wa man fom ne bari ni kere de ko ambere ni ko ko ngara au ka bele ko uri ça va ko wa kuma ke non ne ta ni ara ko ben ni mo ya Rendez-vous. ara ko tu ni Et comme. rendez-vous non ma che ki ta to isa Rendez-vous tout chez madame. Elle l'a dit. bon ya ni ku tu bulu ba a isa ka ko organiser ko la ko bien am se da a ya ko du mi ne ka na ko ah mais ka ko aus ya ko na Ami, ami si le ou. Trop tard. Ah bon? John Bidana. mun na mi ne aksa galon bida John Bidana. afle muso yi Ne bɛ tɔgɔ. John Bidana bɛ fili kɔnɔ dɛ. Monsieur le maire de. monsieur le maire ka ba sa ya E ma i fili an ma de. wala Turukɔrɔ muso kuntigi tɛ nin. kan ka du Mairie, ne ka du, k'o de bɛ ci. e ka ci fɛnɛ basira o tuma denmaraso min kan ka jɔ o bɛnna e de ka yɔrɔ ma U ko ten de. basira jamana dɛmɛ jɛkulu de nana u ye wariba de di an ma nin fɛn in na ko ka yɔrɔ ɲini ko u bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na ka denmara yɔrɔ jɔ an ye bon n'o yɔrɔ bɛn ne ka yɔrɔ ma basira e ka fɛngɛ an b'a jateminɛ an bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka d'e ma Mairie, ne kɔni ti mɔgɔ wɛrɛ dɔn n ka nin duko in na. Ahan. I k'i jɔ i jɔyɔrɔ la nin ko la dɛ. Basira an bɛ yɔrɔ wɛrɛ de d'e ma n'o tɛ ninnu ye wari min di tiɲɛ la vraiment wari fɛnɛ tɛ se ka lasegin olu ma an b'a lajɛ an bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka di e ma Mairie, e bɛ se ka taga yen cogo min na n'i ye ne bɔtɔ ye n ka nin du in kɔnɔ fo n su. Basira o bɛna gɛlɛya dɛ problème t'a la i bɛ se ka taa kɔfɛ i bɛ na an b'a ɲɛfɔ cogo dɔ la a bɛ ɲɛ cogo min na I ko ten dɛ. N'i ko ten, dalakan ye dalakan de. problème foyi t'a la Ne bɛ taa. Rose i b'ale ka situation i b'i hakili to a la Wale tɛ i yen bɛ ka sara. solution ɲini a la mari anw dun e ni nin jɔn de ɲɔgɔn cɛ John kulo la. Pai. Ni meri a dugutigi ça va? somɔgɔw Chama de akele. Basi tei. Ade sama. Ne ko ke ko ya ta ti fenye na. ci fɔra ɲɛna Tabarkala. Dugu denmisɛnw senye mo. Ahan. Kaya fɛ k'u la kɛrɛfɛ. Kɔlɔndandɛrɛ dun t'an bolo tɛrɛ kelen nin kɔ an b'a nin feere. A ko bɛ kɛ baara n bɛ dugu denmisɛnw kunkolo ɲagami an bɛna miri nin ci dɛ. dugutigi o tɛ ɲuman ye dɛ Ayiwa. kɔlɔnkantɛrɛn min b'i ka so fan fɛ yen fɛ yan I b'a yɔrɔ dɔn. mɛ dugutigi salon ko e sera ne ma ko i denkɛ ye problème dɔ sɔrɔ k'a bɛ kaso la Awɔ. ne ye papier min d'e ma e k'a signé dugutigi n k'o tun ye balonkantɛrɛn ye papier de Ayi dɛ. dugutigi o tun y'o de ye dɛ Donc, ne b'a faamu. E y'a bila k'a fɔ ko ne fana ɲɔ ye tɛna feere nin wa? dugutigi n'i y'a jateminɛ e tɔgɔ bɛ papier in kan cogo min na i fana sen b'a la dɛ a wari ma kɛ dɔwɛrɛ o ne ye dɔ bila n kun k'a jateminɛ ka dɔ fana kɛ k'a denkɛ labɔ kaso la Mɛri nka i b'a i dun b'a kalabaliya yira nɔni de dɛ. a donni kama ne fana y'a f'i ɲɛna n ko wari tɛ ne bolo k'e dɛmɛ
e ko ne se ka fɛn fɛn kɛ ne k'o kɛ e kana malo nka ni kalan tɛ dugu kɔnɔ denmisɛnninw bɛ kulonkɛ k'i to dɛ a kɔni tɛ ne dugutigi contrôle la kalanbaliya jɔn ye nɔ i dale a bɛ ɲɛnabɔ i dale a ye sigi a ye dugutigi la sisan i dale ayi dugutigi ta yɛrɛ e tun nin ta fara sabali yanni bɛ kɔnɔna de yanni bɛ o kuma mɛri aw bɛ fɛ ka kulon kɛ an ka kalanko de la wa an tɛ se ka kulon kɛ aw ka kalanko la mɛri an yɛrɛ denw bɛ kalan na aw denw bɛ yan wa an denw bɛ yan nɔ an denw bɛ kɔfɛ u bɛ kalan na an tɛ se ka kulon kɛ aw ka kalanko la mɛri est ce que an bɛ don min na komi kalan ka di denmisɛnw yɛrɛ ye ka se o fana ma an ye kalanko tiɲɛli ta k'a da denmisɛnw est ce que denmisɛnw de fana dɔrɔn don wa depuis kalan tiɲɛli daminɛna fɔ bi denfaw ye mun de kɛ denbaw ye mun kɛ a kelen kelenna bɛɛ jɔyɔrɔ kɛra mun ye kalanko la an bɛɛ y'an sigi k'an ka fɛn t'a la an bɛɛ y'an sigi k'an da tɛ quoi est ce que kun bɛ se ka di a tigi kɔ mais n'an m'a jateminɛ bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ jeni kalanko in na mɔgɔ kelen nɔ tɛ dɛ est ce que ne bɛ se kɛ wa ɲɛ jɔ denmisɛnninw ɲɛ dɔ k'a fɔ ko ne yɛrɛ ɲɔgɔn tigɛ bere dɔ Uti an bɛ solution ɲini an bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka di denmisɛnw ma. Denfaw y'u sigi k'olu da t'a la denbaw y'u sigi k'olu da t'a la kalanko kuma kɛra bolonfɛ kuma ye kalanko bɛ se ka ɲɛnabɔ o cogo la u mana wuli ko gouvernement ka fɛn tɛ kalanko la bɛɛ b'i den mara i fɛ yen ka na gouvernement fɛ yen gouvernement bɛ se ka min kɛ ka denmisɛnninw ladon gouvernement bɛ se ka min kɛ ka partenaire ɲini ka an ka kalan financer gouvernement b'o de kɛ mais ni politique mɔgɔw nana don kalanko la don o don fɛn kura de bɛ don kalanko la ka kalanko tiɲɛ o tɛ denmisɛnninw nɔ ye o tɛ denmansaw nɔ ye o ye politiki mɔgɔw n'u ka ko tagabolo ye an b'a jate minɛ kalanko in kan se ka dilan cogo o cogo an b'o sira de ɲini o kalanko in dilanni sira tɛ dɔwɛrɛ ye kalanko in dilanni sira f'an kelen kelenna bɛɛ k'a dɔn ko wa an kan k'an sen don kalanko in na an kelen kelenna bɛɛ kan k'a dɔn an jɔyɔrɔ ye min ye kalanko la an k'o kɛ. monsieur le maire ne ye gardien ne t'u fa n b'i ka kuma sɔn ji la dɛ hali ni ye ala kɛ yan jamana in ɲɛmaa ye u b'a tiɲɛ a bolo. cogo jumɛn dugu fana. dugu fana i b'a kuma sugu bɛɛ kɛ. a ye lamɛn sa Rosi parce que jamana kɔnɔ mɔgɔw b'u sigi k'u bolo d'u sen kan président mana laɲini latigɛ u b'a tiɲɛ a bolo n'i ye ala kɛ yan président u t'a tiɲɛ a bolo u b'a tiɲɛ o ta u t'a tiɲɛ. u bɛ sɔn k'a tiɲɛ. an kuntigi sara la salen ko k'a premier ministre ye a tɛ ɲɛ parce que an yɛrɛ de jogo man ɲi. an yɛrɛ de jogo man ɲi. jamana si dun fana tɛ ɲa ni jamanadenw ma ɲi. olu fana bɛ cogo min na an bɛ jɛ k'an tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma. ale n'o dun da. pour que jamana ka dilan. a b'aw bolo yen. Mary. tiɲɛ na ko politiki mɔgɔw bɛ se kuma la. Mary. nin tɛ politiki mɔgɔ ye. Mary ye kuma fɔ ne yɛrɛ nana ni dusu min ye n'a yɛlɛmara dusu yɛrɛ fanga mais n ka kasi kun ye min ye ni dugu kasira anw bɛ kasi dɛ. diyagoya. Mary ni dugu kasira an bɛ kasi dɛ. o diyagoya. ne yɛrɛ ka dugutigi de ye. o diyagoya ye. solution bɛ ɲini ale ta la n'o tɛ e ta ye jumɛn. ne ta de ye ta ye. e ta de ye ta ye. e bɛ ne ta si dɔn. d'accord problème t'a la e ta an bɛ tila k'o ɲɛnabɔ. cɛ ɲɛmaa la e ye mɔgɔ tɔɔrɔ. terikɛ. i bɛ jumɛn b'e la. i bɛ ne ta dɔn nin bɛɛ ye. n'e t'a dɔn. wari min kɛra k'i financer n'i y'i sigira i b'o dɔn.
u sera ma k'u bɛna n ka bari de ci ne ka bari tɛ se ka ci manamana ko la dɛ n ka cɛ n'a bɛ sira la a bɛ ci dɛ i dabɔ la dugu fana i dabɔ la dugu fana nin ye mɛri ko de ye da jukɔrɔ ne tɛ dɔwɛrɛ gardien bɔ yan na ne ko nin ko bɛ yɔrɔ min na e ye mɛri ya ne ye mɛri ka secrétaire dati mɛri kun ka kuma de ne de bɛ mɛri di a ye sabali a ye wa a bɛ sabali rendez-vous de ta de pour que mɛri ka ɲɔgɔn ye a ye sabali dugu fana nin ko bɛ cogo min na secrétaire ko ko k'ale ka bari ci ko ka bari papier de bɔra sanfɛ ka na ko bari fɛn fɛn bɛ sigida la ko k'a bɛɛ datugu ko sabula u kɛlen bɛ ka bari kɔnɔnaw kɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ ye dɔrɔgu feere yɔrɔ manamana ko kɛ yɔrɔ ci bɔra sanfɛ ka na bon e bi k'i ɲɛsin ne ma cogo min na k'i ta ɲɛfɔ ne yan ɲɛmɔgɔw fana bɛ ne la ne bɛ ɲɛsin minnu ma k'an ta f'u ye ni olu ye ci bila ka na solution t'a la dɛ n ka cɛ taa ɲɛf'u ye ko ne ka bari tɛ ci sabali ni bari ci an bɛ balo cogo di sabali n'i ye jamana in ta k'a lajɛ an y'an sigi jamana in bɛɛ y'i sigi an ye jamana bɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta donni min kama ni an b'a fɔ o ma ko indépendance mɔgɔ min ye an dɛmɛ k'o jamana k'o yɛrɛma hɔrɔnya ɲini k'a da anw ma an ye mun k'o la an y'a digi ka taa firi dibi la bi Wallahi Baba Musa aye ko ɲuman kɛ Président Musa aye ko ɲuman kɛ Baba Musa aye ko ɲuman kɛ Président Musa aye ko ɲuman kɛ hey o kɛra le général hey dana ko ni ka dugu ko no a to nge ka ni ko sabali an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que dugu in bɛ se ka taa ɲɛ ni dugu taara ɲɛ jamana bɛ taa ɲɛ nin bɛ yɔrɔ min na kasi tɛ se ka foyi ɲɛ nin na tuguni an nana an to o bɛɛ lajɛlen aw ka sabali an nana an to o bɛɛ lajɛlen na jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ an k'an yɛrɛ ta an b'an yɛrɛ ta cogo jumɛn malidenw k'an k'an yɛrɛ ta malidenw k'an k'an yɛrɛ ta malidenw bɛ ka na malidenw n'an y'an yɛrɛ ta malidenw bɛ ka na malidenw n'an y'an yɛrɛ ta malidenw bɛ ka na Mon esprit est parti ailleurs. dugu fana an ye tile damadɔ kɛ an bɛ monsieur le maire kɔ va-et-vient na an ni besow ta ka muruw ta nka monsieur le maire nana a kumara an ye fɛn faamu wa an ye fɛn mɛn jamana in kɔnɔ an bɛɛ de bɛ jɛ ka kɛ kelen ŋaniya kelen k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que jamana in bɛ taa ɲɛ ŋaniya kelen hakilina kelen miiriya kelen fɔ ɲɔgɔn kɔ an k'o dabila jamana in kɔnɔ ni ko o ko kɛra k'a ma bɛn an ka ɲɔgɔn dalajɛ ka fɔ cogo ɲini la pour que jamana in bɛ taa ɲɛ. wa an kana sigi k'an bolo d'an sen kan ko jamana ɲɛma tiɲɛ jamana ɲɛma a b'anw de ka sigi la an kana essayer k'an b'a tiɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo an ka sabali ni jamana in kasira an de bɛ kasi tiɲɛ ni jamana in jɔra an de bɛ jɔ tiɲɛ y'a mɛn an kana sigi k'an bolo d'an sen kan ko jamana ɲɛmɔgɔ an n'a ye yɔrɔ tiɲɛlen an kana taa se k'an bɛ taa jamana tigi k'an bɛ marché kɛ marché man ɲi an ka dilan yɛrɛ la e ye n'an y'a dilan yɛrɛ jamana bɛ bɔ nɔgɔ la an n'anw b'a sɔrɔ an denw n'a mɔdenw n'a fufaw b'a jamana sɔrɔ ne tɛ jamana kun ka di sa kun ka di dɛ dun ka fɛn bɛ jamana in kɔnɔ wa n bɛna min f'i ye jamana in ma tiɲɛ koyi hali sisan jamana in bɛ tila ka jaya tama nin y'a jalen de ye nin y'a jalen an bɛnna ka aw jamanaden kelen aw minnu kelen aw kelen filɛ k'a faamuya cogo min na ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kelen-kelen y'a faamuya ta bɛn kelenya lakana kalanko a bɛɛ bɛ sabati mɛ o tɛ se ka kɛ cogo si la fo jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ kan k'a dɔn nin ye jɔyɔrɔ de jamanako la jamanakuntigi jɔyɔrɔ ye nin ye mɛ ni ne m'a kɛ tan est ce que jamanakuntigi bɛ se k'a kɛ ne ye tan an bɛɛ bɛ ɲa kelen-kelenna bɛɛ de bɛ ɲa fɔlɔ jamana si tɛ ja ni jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ n'i sen don jamana dilanni anw fana tɛ an kɔrɔ n'an fa minnu ma kalan n'olu bɛ so n ko arajo boli de la fili o arajo ko minnu filɛ nin ye fo an kelen-kelenna bɛɛ fana k'a dɔn ko arajo bɛ kuma dɔw fɔ olu tɛ se ka kɛ tiɲɛ an bɛ jamana kɔnɔ jamana min an y'an yɛrɛ ta an bɔra tubabuw bolo tubabu fanga tɛmɛna o an y'an yɛrɛ ta yɛrɛ ta kɔfɛ an kelen-kelenna bɛɛ kan k'a dɔn yala yɛrɛ ta in an bɛ k'a fɔ an da la an bɛ k'a kɛwale kɛ yan
yɛrɛ ta tɛ k'a fɔ an b'a fɔ an da la fo an k'a kɛwale de an bɛ fɛn de kɛ min b'a yira an kelen kelenna bɛɛ jɔyɔrɔ in ye jamana jɔ la. u t'a fɔ an fana ko un peuple un budget je veux pas. un peuple une fois. dugu fana na y'o kelen cɛ. awɔ y'o kelen cɛ. un peuple une fois. ne ko ko je veux pas. ayi une fois don. d'ailleurs mun bɛ bɔ an ka fɛn na. awɔ i bɛ te burus. bɛ te burus. maliba. o tuma na jamana monsieur le maire an y'a faamu an y'a faamu donc bi ta tɛmɛnen kɔ ko o ko mana kɛ sa anw bɛ to famalamɔgɔw kɔ an b'u dɛmɛ erreur min bɛ jamana ko la k'a ko k'a jɛ k'a kɛ basi an sɔnna i ka fɔta ma. n'o tɛ n donna parti kura la o parti kura an bɛ yɔrɔ min na komi sisan o parti kura bɛ na dɔgɔtɔrɔsow jɔ an ye a bɛ na ekɔlisow jɔ a bɛ na denmisɛnninw ka balontan kɛrɛfɛw minɛ sabula kɔrɔlen minnu tiɲɛna ka tɛmɛ an ka tɛmɛ o bɛɛ kan an ka kura daminɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ se ka diya cogo min na sigida in bɛ se ka diya cogo min na an bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ka siya ko ni bɛnbaliya jugu ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ an bɛ se k'o sira tɔgɔma cogo min na an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o baara kɛ. an y'a mɛn. soit on est unis à l'investir. an y'a mɛn. tubabu ko de ko. ne ka parti tɔgɔ ko libération. libération. o t'an libéré ye sa wa ka bɔ juguw bolo n'ala sɔnna ma an bɛɛ bɛ t'o la monsieur le maire an y'a faamu. monsieur le maire an bɛɛ bi kɔ o la. awɔ. fini bila kɔfɛ. leeru leeru. n'i y'o kɛ kɔfɛ. leeru leeru. fana b'a bila kɔfɛ. leeru leeru. fini bila kɔfɛ. leeru leeru. n'i y'a bila kɔfɛ. leeru leeru. fana b'a bila kɔfɛ. leeru leeru. jamanaden bɛɛ kan ka fara aw n'aw ka lafiyaw de kan pour que ka jamana ka ɲɛ an ka taa fɛ. fini bila kɔfɛ. leeru leeru. n'i y'a bila kɔfɛ. leeru leeru. fana b'a bila kɔfɛ. leeru leeru. fini bila kɔfɛ. leeru leeru. n'i y'a bila kɔfɛ. leeru leeru. fana b'a bila kɔfɛ. leeru leeru. fini bila kɔfɛ. leeru leeru. n'i y'a bila kɔfɛ. i fana ka. ah monsieur le maire je suis très très content. a kɛra cogo jumɛn dugu fana. non. Tu m'as grossi aujourd'hui. Tu m'as grossi aujourd'hui. Tu m'as grossi. Merci. Merci. Monsieur le maire. Ouais, quand même. Ah, monsieur le maire, il faut vraiment beau placer une gente. Non, avec tu veux maintenant te dire que ça ne va pas être un petit geste. non, a bɛna jateminɛ. Il va prendre les fana yɛrɛ ka jateminɛ. i ka kalan ma kuntagala janya de sinon a hakilina tun mɛnna k'a kɛ mais kalan kuntagala ma janya yala ni ne ye bila place la i tɛ place min mérité est ce que o fana ka ɲi. Non, mais. o de kɛlen bɛ ka an ka fɛn caman tiɲɛ ne bɛ se ka i ta k'i bila yɔrɔ dɔ la bi mais a bɛ na ni tiɲɛli sira de. Bon, problème là. Je vais t'inscrire. Je sais que tu vas se faire. awɔ i bɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛn. Merci. foyi t'a la. Merci, monsieur le maire. bon k'an bɛn. Tu es sur notre boulot, hein. d'accord dugu fana an k'o jateminɛ. Oui, oui, oui. nin bɛ den sɔrɔ kɔni. Merci. bon k'an bɛn dugu fana. Ouais. Ah, monsieur le maire. Regarde, nous avons fait le maire, nous avons fait battre les coffres. On a fait un coffre trop, on a fait un gardien, on a fait un coffre par an.